An lamɛnbagaw minnu b'an filɛ don Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan, foli belebele b'an bɔ ye kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ. An bɛ ka wagati ta kuma bɛɛ ka se an ka ni kunnafoni ninnu makɔnɔ nisɔndiya kɔnɔna na. An b'a fana nalen filɛ nisɔndiya kelen kɔnɔna na k'a ka kunnafoni d'an b'a fɔ bɛɛ lajɛlen k'i bisimila an ka kunnafoni bulon kɔnɔna na. Bi araba ye utukalo tile 17 san 2022. Kunnafoni daminɛ la, an b'a daminɛ n'an ka jamana ɲɛmaaw ka kunnafoni, kɛrɛnkɛrɛnnenya la minisiri min sigilen don an ka kɔkankow ɲɛnabɔli ma, n'ale de ye Abdoulaye Diop ye. Ale yɛrɛ kɔni ka tɛmɛli dɔ senfɛ diɲɛ jamanaba kɛnɛ kan, n'o yɛrɛ de kɔni Nations Unies mɔgɔw ye, a ye bolonɔbila sɛbɛn kɛ ni ka ɲɛsin Nations Unies mɔgɔw ma, min n'a yɛrɛ kɔni bɛ ka faransilakaw, n'a yɛrɛ kɔni bɛ ko olu ka jamana ko o kɛ bolonkɔni taamasere, k'a yira k'a fɔ sa ko faransilakaw ka jamana, olu de bɛ ka banbaanciwale maaw kɛlɛ anw ka jamana kan, min yɛrɛ de kɔni u yɛrɛ kɔni bɛ hali maramafɛnw d'u ma walasa u bɛ se ka anw ka jamana kɛlɛ cogoya min na. Kunnafoni kɔnɔna na, Abdoulaye Diop ale kɔni y'a yira k'a fɔ k'anw ka jamana ka kabi janvier kalo kɔnɔna na, k'u yɛrɛ kɔni tun y'a yira k'a fɔ sa ko farajɛlakaw k'u ka pankuru k'a yɛrɛ kɔni kana pan anw ka jamana kɔnɔna na. A y'a yira k'a fɔ ko an ka finitigilamɔgɔw ka sɛgɛsɛgɛli senfɛ, k'u kɔni y'a yira k'a fɔ ko farajɛlakaw ka pankuru ye panko 50, u y'o de kɛ anw ka jamana kɔnɔna na, ka sɔrɔ yamaruya foyi yɛrɛ kɔni t'u bolo. Pankuru minnu yɛrɛ kɔni panna, n'u yɛrɛ kɔni sera k'o kunnafoni di mɔgɔ ma, u y'a yira k'a fɔ ko juin kalo tile 15, ko farajɛlakaw ka pankuru dɔ k'o yɛrɛ kɔni panna anw ka jamana kunna, min yɛrɛ n'a y'i kunda yɔrɔ kan, yɔrɔ min yɛrɛ ni o yɛrɛ kɔni ma dɔn, ko a kɔni kɛra ka anw ka jamana mɔgɔw ka pankuru yɛrɛ kɔni to sanfɛ, n'u yɛrɛ kɔni taara olu tɔɔrɔ kosɛbɛ u ka baara kɔnɔna na, ko ka sɔrɔ ko o kunnafoniya yɛrɛ kɔni kun ma di an ka mɔgɔw ma. Kunnafoni kelen kɔnɔna na, a y'a yira k'a fɔ ko utukalo tile 8, ko farajɛlakaw ka pankuru k'a yɛrɛ kɔni panna Tesidikaw fɛ. A pannen Tesidikaw fɛ sa, k'a y'i kunda yɔrɔ la tuguni, yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ni mɔgɔ t'a dɔn, wa a yɛrɛ kɔni taara baara o baara kɛ, ko maa yɛrɛ kɔni kɔni tɛ o baara dɔn, k'an ka finitigilamɔgɔw k'u yɛrɛ kɔni balila u la tuguni u ka nin panni in senfɛ. Kunnafoni kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ ko utukalo tile 7 fo ka se tile 8 kɔnɔna ma, nɛgɛ kanɲɛ 3 tɛmɛnen ni miniti 30, ko farajɛlakaw ka pankuru k'a kɔni panna, kɛrɛnkɛrɛn la Gundamkaw fɛ. Gundam na, ale bɛ Tɔnbɔkutu mara la, min yɛrɛ kɔni ko n'a taara banbaanciwale maa fila ta, min de Ibrahim Ag Baba ye, fo ka taa se lieutenant Abu Taha ma, n'olu yɛrɛ kɔni ye emira ye, ɲɛmaa ye Tɔnbɔkutukaw fɛ, k'a yɛrɛ y'a ta k'u kunda n'a ye yɔrɔ kan, yɔrɔ min yɛrɛ kɔni ni mɔgɔ ma o dɔn, k'u taara Nɛma, Nɛma n'o yɛrɛ kɔni bɛ Moritani mara la, ko k'a fɔ ko taga yɔrɔ kelen min yɛrɛ kɔni kɛr'u la, ko Mali jamana yɛrɛ kɔni ma kunnafoni sɔrɔ o la. Halisa kunnafoni kɔni kɔnɔna na, a yirala k'a fɔ k'an ka finitigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni ka panni dɔ senfɛ Labezagakaw fɛ, k'u yɛrɛ kɔni ye farajɛlakaw y'u ka pankuru ye sankolo la, pankuru min yɛrɛ kɔni taara ka taa fɛn dɔ fili dugumakolo sanfɛ, min yɛrɛ n'u y'o fɛn fili, n'o ni an ka finitigilamɔgɔw dagayɔrɔ, n'u y'u ka poste, o kɔni ye kilomɛtiri 3, k'an ka finitigilamɔgɔw yɛrɛ kɔni wulila ka taa sɛgɛsɛgɛli kɛ ka fɛn ɲini ka sɛgɛn, ko f'an bɛ yɔrɔ min ko bi, k'an ka finitigilamɔgɔw k'u ma fɛn ye. Halisa kunnafoni kɔnɔna na, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko k'a daminɛ janvier kalo la fo ka taa se août kalo ma, ko farajɛlakaw k'u yɛrɛ kɔni ye an ka mɔgɔw tɔɔrɔ kosɛbɛ sanfɛla la u ka baara la, min yɛrɛ k'an ka pankuru yɛrɛ kɔni kuma na pan san o san, kuma o kuma, k'a fɔ k'u yɛrɛ kɔni bɛ t'u ka mɔmɔli la, k'a fɔ k'u bɛ t'u ka baara ciwale maaw yɛrɛ kɔni kɛlɛli kunkan ko la, ko min yɛrɛ de kɔni ye farajɛlakaw ka pankuru, olu kɔni tun bɛ wuli k'u sen don a la, min yɛrɛ de kɔni ka an ka finitigilamɔgɔw k'olu sen fereke, u yɛrɛ kɔni kana se ka foyi ye, walasa u yɛrɛ kɔni kana se k'u ka baara kɛ ka ɲɛ cogoya min na. Halisa kunnafoni kelen kɔnɔna na, ala k'a fɔ ko utikalo tile 6, ko Barkhane mɔgɔ k'olu yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'u ye bolonɔbila sɛbɛn ma bolonɔbila sɛbɛn min, n'u y'a yira k'a fɔ k'olu kɔni bɛ ka pan Mali jɛ, olu ka pankuru a bɛ ka pan Mali jamana kɔnɔna na, min yɛrɛ n'u u y'a yira k'a fɔ k'olu ye panni kɛ Talata, Talata n'u yɛrɛ kɔni bɛ Tessit mara la, ko k'a yira k'a fɔ sa ko olu yɛrɛ kɔni taara banbaanciwale maa dɔw kɛlɛ, banbaanciwale maa minnu yɛrɛ ni maa t'u dɔn, n'o olu yɛrɛ kelen de kɔni bɛ u dɔn. Ni kunnafoni yɛrɛ de kɔni bɔra ka bin minisiri fɛ, n'o yɛrɛ de kɔni Abdoulaye Diop ka ye ka kɛ ni farajɛlakaw u yɛrɛ kɔni ye dɔgɔyama fɛn fɛn ta k'anw ka jamana sɛgɛrɛ, min yɛrɛ de kɔni u kɔni m'u ka sariya labato, ka kɛ ni Mali sariya yɛrɛ kɔni to yen, min f'u ye k'u ka pankuru k'a kɔni kana pan Mali jamana kɔnɔna na. O hukumu de kɔnɔna na, minisiri Diop, n'o de Abdoulaye ye, ale ka ɲangili sɛbɛn di ONU mɔgɔw ma, ko ONU mɔgɔw yɛrɛ kɔni ka farajɛlakaw wele k'u sigi, baw k'u yɛrɛ kɔni binna Mali jamana kama, ko olu yɛrɛ de kɔni bɛ ka banbaanciwale maaw dɛmɛ walasa ka Mali jamana k'o kɛlɛ cogoya min na. Halisa n'an tora ka kunnafoni kɔnɔna na, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ minisiri min sigilen don kiiritigilakaw kun kan, ko olu ye bolonɔbila sɛbɛn, bolonɔbila sɛbɛn minnu kɔni a yira k'a fɔ k'a ka di finitigilama minnu yɛrɛ ka kɔni ka bon k'olu lakɔlɔsi, n'an b'olu wele ko surveillance pénitentiaire mɔgɔ, k'olu ka jɔnjɔn kɛrɛnkɛrɛnnenw ko bilalen don sen kan, n'u y'a yira k'a fɔ k'u kɔni bɛna maa 150, k'u bɛna olu de ta, ko maa minnu yɛrɛ kɔni bɛ fɛ ka ni jɔnjɔn in kɛ, ko i kɔni ka t'i ka sɛbɛn bila, sɛbɛn min yɛrɛ n'a bilali danni don yɛrɛ kɔni bɛ kɛ septembre kalo tile 16 nata ye. Halisa Halisa an bɛ to aw ka kunnafoni kɔnɔ, n'an bɛ taa finitigilamɔgɔw ka kunnafoni na. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Algérie olu yɛrɛ kɔni bɛ finitigilamɔgɔw ka ɲɔgɔn falaka min kɛ, n'o bɛ wele ko jeu militaire mɔ, ko nin y'o tako seeginnan ye, k'o daminɛna Algérie fɛ, min yɛrɛ n'u y'a yira k'a fɔ ko a ko kɔni bɛna to sen na kalo tile 16 fo ka taa se utu kalo tile 26 ma. U y'a yira k'a fɔ sa ko maa min yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana kɛnɛ kan nin tɔgɔ la sa, ko yɛrɛ de kɔni lieutenant colonel Mustafa Sangare, ko ale yɛrɛ de tɔn bɛ n'ale n'a ka finitigilamɔgɔ, n'ale ni finitigilamɔgɔ tɔw, n'ale bɛ ko olu ɲɛ minɛ walasa Mali yɛrɛ kɔni bɛ se ka tɛmɛ ni jɔnjɔn in kɛnɛ kan cogoya min na. Ni yɛrɛ ni yɛrɛ kɔni ye o ta ko seeginnan, u y'a yira k'a fɔ k'u ka nin ko in yɛrɛ kɛnɛ kan sa, n'o bɛ wele ko jeu militaire, ko kɛlɛ fasuguya caman, ko o yɛrɛ kɔni bɛna jira, kɛrɛnkɛrɛnnenya la saba, k'u kɔni bɛna sinsin o kan kosɛbɛ k'o yira mɔgɔw la. A yala k'a fɔ ko nin ko in kɛnɛ kan, ko jamana 16, ko o de bɛ nin ko in kɛnɛ kan, min de ye Algérie, Biélorussie, Burkina Faso, Chine, Congo, Inde, Kirghizistan, an ka jamana n'o ye Maliba ye, Nicaragua, l'Ouzbékistan, Russie, Soudan, Syrie, Tadjikistan, Vietnam ani Venezuela, k'olu jamana ninnu de bɛ nin ko in kɛnɛ kan walasa ka nin ko in kɛnɛ ɲɛnamaya. Halisa an bɛ to aw ka kunnafoni kɔnɔ. Jɛkulu min bɛ wele Mali jamana kɔnɔ, n'o tɔgɔ ko ASFIA, n'ale ɲɛminaba n'o de ye Fatumata Mɛnt Barika la, i n'a fɔ ale tɔn Sikɔrɔ Surakabugukaw ma cogoya min na lɔgɔkun tɛmɛnen, a tɛmɛnen, n'olu yɛrɛ kɔni tun y'a ɲini Fatumata Mɛnt Baraka fɛ k'a yɛrɛ kɔni ko olu dɛmɛ, olu ka siraba ɲuman sɔrɔ, bawo ko kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni samiya na, ko olu yɛrɛ kɔni ka sira ɲuman ye. Fatumata ale kɔni tun y'a yira k'a fɔ sa ko dɛmɛ k'a minɛ k'u ye, min yɛrɛ n'u y'a yira k'a fɔ ko kunu araba, ko Fatumata k'a yɛrɛ kɔni sera nin maa ninnu ma, min yɛrɛ de kɔni ka t'u ka sira gɛrɛtɛ walasa k'u yɛrɛ kɔni bɛ se ka sira ɲɛnamaw sɔrɔ ni samiya in kɔnɔna na cogoya min na. Hakilina jiginna, a bɛ yira o la k'a fɔ ko Fatumata Mɛnt Barika na ale ka jɛkulu, n'o de ASFIA mɔgɔw, k'u yɛrɛ kɔni tɛmɛna Sikɔrɔ Surakabugunikaw fɛ, min yɛrɛ n'u kɔni kun taara malo bɔrɔ 400, u yɛrɛ kɔni taara o di mɔgɔ ma, fo ka taa se moto 10, u y'o di lujuratɔw ma nin sigida in na walasa u bɛ se k'u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na. Halisa an bɛ to ka kunnafoni la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Baginedakaw fɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la Jalakɔrɔ Bugu, ko bamaciwale maaw k'u yɛrɛ kɔni taara bi taji feere yɔrɔ dɔ kan, n'o yɛrɛ de kɔni ye Petro Tanja maaw ye. O kunnafoni bɛ don an ye siraba kan kasara kunnafoni la, o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Welesebugukaw fɛ, ko an ka mɔbili dɔ n'a ale yɛrɛ kɔni bɛ baara kɛ Folona mɔgɔ fɛ, Folona mɔgɔ olu kɔni bɛ maaw ta k'u kun da n'o ye Kajolo dugu kan, ko nin ye mɔbili dɔ ye, ale kɔni kun bɔtɔla Kajolo k'i kun da Bamakɔ kan, ka ani kamiyɔn dɔw yɛrɛ kɔni daragila ɲɔgɔn na. O kamiyɔn yɛrɛ, k'o yɛrɛ kɔni fana kun ye charbon tala kamiyɔn ye. K'a daragili senfɛ sa, u y'a yira k'a fɔ ko maa 13, ko o yɛrɛ de kɔni joginna nin ko in senfɛ, ko maa 5, k'olu kɔni ta juguyara kosɛbɛ. Tasuma fagalaw fo ka taa se an ka kɛnɛya tigilamaa minnu ka teli, n'olu bɛ wele ko ambulance mɔ, k'u yɛrɛ kɔni ni maa ninnu ta k'u kun da n'a ye Welesebugukaw ka dɔgɔtɔrɔso la. Tasuma fagalaw ka ɲɛmaa min sigilen don Kulukoro, ale kɔni sɛbɛn bɔ min n'a yɛrɛ k'a fɔ sa ko nɔgɔya dali k'o bɛ kɛ nin maa ye, maa minnu bɛɛ yɛrɛ kɔni joginna bi siraba kan kasara na, min n'an yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ nɔgɔya dali kɛrɛnkɛrɛnnen k'u ye, k'Ala k'u fama ni ɲɔgɔn wɛrɛ ma. Halisa n'an tora ka kunnafoni na, an bɛ taa Bajangara ani Duwanzakaw fɛ. Jɛkulu min sigilen don kɛrɛnkɛrɛnnen walasa bɛn ani sabati bɛ se ka sigi Mali jamana kɔnɔ cogo min na, i n'a fɔ u bɔra Segu fo ka taa se Sankaw fɛ cogoya min na, minnu yɛrɛ kɔni taara dɛmɛ don kɛrɛnkɛrɛnnenya la ye turu kɔni sera Mopti marada ma, n'u yɛrɛ de kɔni taara Bajangara ani Duwanzakaw fɛ, n'u yɛrɛ kɔni taara ni baara ye, n'o bɛ wele ko micro projet. U y'a yira k'a fɔ ko u taara ni o 44 de ye ni dugu ninnu na, walasa ni duguladen ninnu bɛ se ka baara kɛ k'u yɛrɛ bɔ nɔgɔ la cogoya min na, kɛlɛ tɛmɛnen kɔfɛ, u yɛrɛ kɔni bɛ se ka dugu, u bɛ se k'o basigi cogoya min na. Minnu y'a yira k'a fɔ ko nin ko in bɛɛ lajɛlen wari yɛrɛ, ko u bɔta k'a bɛna kɛ miliyɔn 238, k'o de bɛna bɔ walasa ka se ka nin micro projet 44 lawaleya Duwanza ni Bajangara mara la, walasa bɛn ani sabati a bɛ se ka na jamana kɔnɔ cogoya min na. Halisa o kunnafoni de bɛ taa n'an ye kɔkan kibaru la, o min an bɛ taa Irisi. An b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Irisilakaw yɛrɛ kɔni bɛ k'u ka kɛlɛkɛminɛn min yira, n'an b'o wele ko exposition, k'u ye kɛlɛkɛminɛn dɔ yira min yɛrɛ kɔni ye bɛɛ lajɛlen dabaliban. O kɛlɛkɛminɛn, a yirala k'a fɔ k'o yɛrɛ kɔni ye robot chien. Robot chien, u y'a yira k'a fɔ ko nin kɔni ye kɛlɛkɛlaminɛn juguba ye, kɛlɛkɛlaminɛn min yɛrɛ kɔni bɛ se ka maramafɛn fili fo yɔrɔ jan. Ni Irisilakaw n'u yɛrɛ kɔni y'o bɔ ka yira, k'a yira k'a fɔ ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni bɛ dilan Irisi dugukolo yɛrɛ de sanfɛla la. Halisa n'an tora kɔkan kibaru la, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko bi don in na, ko farafinna jamana min bɛ wele ko Gabon, ko bi ye olu ka indépendance ta don in na, an bɛɛ lajɛlen b'a fɔ o ma ko joyeux anniversaire fête d'indépendance. Halisa an bɛ to kɔkan kibaru la, an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Macky Sall ale bɔlen anw ka jamana kɔnɔ, a y'i kunda Tchadikaw fɛ, min yɛrɛ n'a kɔni taara tagamala ye tuguni, n'a yɛrɛ kɔni taara baara dɔ kɛ ni Tchad jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Cɛ min sigilen don Tchad jamana camancɛ fanga kunna, n'o de ye Mahamat Idriss Déby ye, u yɛrɛ kɔni ye Macky Sall kunbɛn. Macky Sall n'o ka kumaɲɔgɔnya senfɛ, a kɔni ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka d'a ma ka ɲɛsin a yɛrɛ kɔni bɛ ka se ka Tchad camancɛ fanga a bɛ ka se k'o mara cogoya min na, min n'u yɛrɛ kɔni taara kuma kɛrɛnkɛrɛnnen la walasa jɛɲɔgɔnya bɛ Tchad jamana ani Senegal jamana ni ɲɔgɔn cɛ, o kɔni bɛ se ka o bɛ se ka sinsin cogoya min na halisa. Mali kunnafoni so jabaranin lajɛbagaw, ni kunnafoni dama dama de tun b'an bolo bi k'an dɔn bɛɛ lajɛlen tulo kan. N'Ala ma basi wɛrɛ k'an na, an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan. Nka yan'o cɛ sa, an b'a fɔ k'Ala ka bɛɛ lajɛlen sago di ma, Ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya, a k'an bɛn.